ala ka ɲɔgɔn caman kɛ an ka jamana kɔnɔ. ala ka gɔnikalan banba. Wassalamu alaikum. An balima asilamɛw, assalamu alaikum. aw minnu b'a la ka ORTM na ni waati na. aw ka dɔn k'a fɔ nin ye anw ye Banangɔ. an bɛ a Sheikh Isa Sako an b'ale fɛ yen. ni bɛɛ ko a ma k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛɛ fɔ. an balima asilamɛw, Isa Sako latigɛ suba n'o ye Lailatul Kadiri ye, a tun y'a laɲini ka wajulu banni k'o labɛn. nka an balima asilamɛw, ni ala ye min kɛ o de ka ɲi. sanji ye wajulu caman tiɲɛ a su. an balima silamɛw, latigɛ don sa ni o ye sunkalo tile 27 ye. aw k'a dɔn k'a fɔ a ye a balimaw n'a sinjiw n'a ka kalandenw a n'a kanubaw wele ka taa ka so kɔnɔ cogoya min na ka taa duwawuba kɛ. o tɛmɛnen kɔfɛ ka kuma an ye ni suba in kan ani ka duwawudon kɛ jamana ye. o kuma an ka jɛ ka Isa Sako karamɔgɔ bɛɛ fɔ an ka jɛni k'a lamɛn. ala ko inna anzalnahu, ne masa belebele ala de y'a jigi a jumɛn? kuranɛ. ala ko fi Lailatul Kadiri, ko ala ye kuranɛ jigi Lailatul Kadiri su de. wa Lailatul Kadiri arabukan don, a bamanankan kɔrɔ de ye ko latigɛ su. ko ɲuman o ko ɲuman bɛna kɛ dugumakolo sanfɛ, a bɛɛ bɛ latigɛ su nin su in na. ko jugu o ko jugu bɛna kɛ dugumakolo sanfɛ, a bɛɛ bɛ latigɛ bi su n'o ye Lailatul Kadiri su ye. o kuma Lailatul Kadiri ala y'a ta a tɔgɔ ma kuranɛ kɔnɔ ka suran kelen tɔgɔ da a la ko suratul Kadiri. ala ko wa ma adraka ma Lailatul Kadiri, a ko kira belebele Muhammadu n'i ma Lailatul Kadiri dɔn. Lailatul Kadiri, ala ko Lailatul Kadiri su khairun, a hɛrɛ ka bɔ ala bolo min alifi shaharin, ka tɛmɛ kalo 1000 kan. cɛkɔrɔba caman sigi mɛ sisan ka télévision Mali lajɛ, i si tɛ kalo 1000 bɔ. kalo 1000 a bɛ bɛn san 80 ani san 7 ani kalo 4 de ma. dɔw si b'a bɔ, ala k'an yɛrɛw kɛ k'a ɲɔgɔnna si sɔrɔ, nka min si t'a bɔ o de ka ca. donc ala ko kuranɛ kɔnɔ, a ko Lailatul Kadiri su ɲɛnamayali n'a a minɛna, a hɛrɛ ka bɔ ale ala fɛ ka tɛmɛ maa min ye kalo 1000 kɛ ka ala bato kan. ala ko tanazzalul malaikatu, ale ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ jigin dugumakolo sanfɛ bi su in na. a m'a fɔ mɛlɛkɛ kelen dɛ, a ko mɛlɛkɛ bɛɛ. kabini diɲɛ dilanla ala fɛ, an ye adamaden su an y'o ko mɛn, jinɛ su an y'o ko mɛn, nka mɛlɛkɛ su, mɛlɛkɛ dɔ sara bi sini ye mɛlɛkɛ dɔ janaja ye, an ma deli k'a mɛn fɔlɔ. o b'a jira an na ko mɛlɛkɛw dilanlen ala fɛ ka taa bila bi la, mɛlɛkɛ si ma deli ka sa fɔlɔ. ala ko wa o mɛlɛkɛ bɛɛ, a bɛɛ lajɛlen bi jigin ni ala jɛna n'a ye bi su in na, ka dugumakolo kana fa tewu mɛlɛkɛw la. o kuma kuma kuntala surunya kama, ala ko salamun hiya hatta matla'il fajri tanazzalul malaikatu, ala ko mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ jigin, wa ruhu fiha, ni mɛlɛkɛw ka ambassadeur, olu de bɛ jigin dugumakolo ka bi. mɛlɛkɛw ka ambassadeur de tɔgɔ ye ko Seydina Jabara'ila. silamɛw n'a tɛ Jabara'ila dɔn, mɛlɛkɛ belebeleba 4 ye ala fɛ. mɛlɛkɛ bɛɛ ka bɔ, nka belebeleba wɛrɛ ye 4 ye, n'a fɔra ta a bɛ faamu. hali kiraw u bɛ ɲɔgɔn ye. wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. o kuma ala ka mɛlɛkɛw ka ambassadeur de tɔgɔ ye ko Jibrila. salamun hiya, mɛlɛkɛw bɛ taama dugumakolo sanfɛ Lailatul Kadiri su ka foli di ala ka jɔnw ma, silamɛw ma dɛ, silamɛw de ko don dɛ. hatta matla'il fajri, fo ka taa fajiri kɛnɛ ci. n'u taara maa min sɔrɔ kuranɛ kalan na Lailatul Kadiri su, u bɛ foli di e ma. n'u y'i sɔrɔ nafila seli la, u bɛ foli di e ma. n'u y'i sɔrɔ wurudi la, u bɛ foli di e ma. n'u y'i sɔrɔ sarakati bɔ la ka ɲɛsin i fa su ma, walima i ba su ma, ou bien i muso salen don o su ma, ou bien i cɛ salen don o su ma, u bɛ foli di e ma. bi ye Lailatul Kadiri su ye, an bɛ dugawu belebele kɛ an ka jamana belebele, ala k'a suma, an ka jamana ala k'a diya. sanji barika ma ala k'a d'a ma. i yɛrɛ ye min fɔ o de don. n'a y'a sɔrɔ sanji ni a nani, silamɛw kun mago de bɛ sanji la. anw bɛ se k'a fɔ sɔni sanji ka na, anw kun ko belebele 2 de farala ɲɔgɔn kan. ɲinan Lailatul Kadiri ɲɔgɔnna man ca. an ye Lailatul Kadiri caman ye, mais ɲinan ta ɲɔgɔnna man ca. a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye? ɲinan Lailatul Kadiri su,
abena juma shuma lailatul qadri re bele ye ka koro nga katla ka be juma shuma dogo kun be kono juma de ka ba be o kuma bele fla far la nyanga sabana kala juma yi ala e sanje min jigi ka be ashuma silama juma me duga ko ji kana na sanga ki ka kalanga jono mo duga okay sina mani yoro fo do bana fa wa sanje moru ka ko balide moru ma wuli ku be duga ko abe mena kuma muna sanje u yara ka kala cinye moru be ka ala deli jidila fo ne yoro ka fo mo ko se ka famu o kuma nyina domba shukera ko bele ba sabaye nyu asora Allah lailatul qadri ye bele ye juma shu ye bele ye sanji ko kungele ya ledo jamana ma ala ye nema ka kabbe ashuma ma fo ala ni ci ko wa ala kan nge jidda mena ne yesa samiya ji ala ka dia o kuma shuina beka dugo ke iyera ye ka damene shuina ani lailatul qadri tle beka dugo ke iyera ye sabu doje be jinye kono ko kana ke mali kono jinye kono ka damene nyina 2014 lailatul qadri la yani sanwara 2015 lailatul qadri che a document bita jira ala de la bishina mamunu nga ke milliardaire tiguye olu ka document de bita kato jira ala la bishina ala karsa ka ko nga ke milliardaire tige ijena naiwa ni ala ye minta sien yani sanwara lailatul qadri che olu ka milliardaire tigiya be sabati ala kanene aw fara ajamaka nganango na ala ye minta sien mo ka famu ni bi kuma jama fe obe min va mo be kuma noye nana bigite ala bulu sango papier nga ala bi autorisation de di aw nana hani munun jira na melakaw ay munun ga dugaw che kanu jira na munun ye muso ye ni dengo ka gele uma ne ala jena naye yani sanwara che de ka di karsama wali juru be munun na ne ala jena naye yani sanwara che ajuru kasara o yeshu de ni wa o mamanga sunoko o shu foni bana de bila ou bien ne ko wara de bila sabu ko bu billa nyine ala fe shumi bebe sigi arana kai ka kondirandi ke masa bele baye shumi na jena ni aye oyo dlale mama nga sunoko oshu okuma akechu ko nyuma ala ka dama mao ma be no ka bara ye gerejige ko wi munu nye gerejige nyinu ke ala fe ala bi mali nye be slame be jinye ma be melakemi wakilile do garajiga tlala ala bolo o meleka to de ko mikaila de garajiga tla meleka mikaila ti ala ye kirate ati garajiga dla nga ala ye jon garajiga mindu garajiga la abe ka di meleka me ma ka du garajiga la doni soni ne ala ka wati foleche o meleka to de ko mikaila o kuma ala be ka munundu a garajiga la bi ko aka tla ale ala ka dave uni nyanje ala ka ni yoro ka la bili bayi ala ka ni yoro ka la barka mai o kuma sanje mununga nga jigane fiye min ka nga chi o konya be meleke min bolo o meleke to de ko sarafila ale meleke ko fileti gide munu ma chama va mo dinne na lu ba fako jom blale ka buru fiye jinya ka wuli bek yere soro olu ma famu blale te buru tigiye meleke bele sarafila fle de ba bolo ni ala autorisation dama na e fle fiye bebe nyo azaro la harakenaka o sarafila ka bara de ale de meleke ye min wakilule do ala fa ka ale charger fiye haka membi ci duguma ko 120 ani fale ni few ani ni muso fana ye konota kalo konondo ni bina fiye de la meleke membi do dezola ka ni fiye de la o meleke to de ko sarafila oni ma filaye meleke ba saba famu jibrila ka bara ye ka kuma ala ni aka kira oni nywanche na fara minga atoni ma to ala be jibrila blaka yi makosa o to ko jibrila kaman keme woro de bale kelina o kuma mikaila o ye meleke bele minye ale de be ka yala ala ka jien kono ka jongera jigatla oni nywanche sarafila o ka bara ye ka nifie musola ka to dezola o kuma ani fien ko ani fale ne few atoye meleke kelenye meleke bele nani na o to ko zaraila ale de to ko mutaytimul atifali malakul mautu o yesa ya meleke de ati konjeta ati jimasi bla wa ati reterti fana fo jinya ba o ale ka bara ejumenye ni wo ne kanga bo atigila adama de unni kono unni wara unni o kuma ala be ka ale meleke de bla ni u bolila ka damene nyina lailatul qadri shina
a 2014 Lailatul Qadri ni wo ni kanga fatu yani sanwara tache a bɛɛ ka document bɛ ta su in na Ala fɛ k'a di mɛlɛkɛ min ma o tɔgɔ de ko Zarahila su bɛɛ maa t'a fɔ sayala ko alhamdulilayi dɛ nga kojugu o kojugu n'i y'a fɔ alhamdulilayi Ala b'a kɔ de fɔ hɛrɛ la n'i ko a ma diya ye Ala bɛ dɔ wɛrɛ fara a kan o tuma an b'a fɔ alhamdulilayi mɔgɔ ka i ka maa bannen to k'a fɔ alhamdulilayi jan tɛ koyi se wɛrɛ t'i ye o nka n'i ko alhamdulilayi Ala yɛrɛ de y'i kale n'ale Ala ye lajaba s'i ma ka i fa fa ka i ba fa ka i muso bɔsi la n'i ko alhamdulilayi k'a b'a kɔ fali hɛrɛ la nka n'i ko Ala an b'a kɛ cogo di anw gamana guwana anw ta tiɲɛ n'a don a bɛ dɔ wɛrɛ fɔ a kɔ min ka jugu kɔrɔlen ye o tuma labanko ɲuman Ala m'a dira ma labanko jugu Ala m'a kisira a ma document minnu d'i ma Zarahila ma ɲinan Lailatul Qadri la ko nin ye sayabaatɔw ka document ye ninnu de tɔgɔ di mi ma ninnu bɛɛ kan ka taa lahara yanni san wɛrɛ Lailatul Qadri su cɛ Ala kana ne ni aw tɔgɔ yaala an silamɛ caman bɛ Ala kana an tɔgɔ yaala nka n'a latigɛra Ala fɛ ko min tɔgɔ b'a la Ala k'a to k'a sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan sabu dugawu bɛɛ bɛ kɛ fɔ dugawu kelen Ala k'a ni saya cɛ janya o dugawu bɛ kɛ nka Ala kana an fa bilen hali n'i y'o fɔ k'i dafara Ala t'o dugawu minɛ o tuma ya Rabbi Ala k'a n'a cɛ janya n'a bɛ kɛ don min Ala k'an sɔrɔ sira ɲuman kan an ye min lamɛn Ala k'a k'an ye jurumu yafa ye o RTM Mali an b'a yɛrɛw fo k'a wale ɲuman dɔn a ka jija a n'a ka cɛsiri la ka dugawu belebele kɛ Mali ORTM ye ka dugawu k'a ka directeur ye a n'aw yɛrɛ minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔna na ye san caman bɛ Ala bolo Ala k'a di an ma aw ka na an ɲininka jamanadenw ka se ka diinɛ faamu ni anw yɛrɛ dala ne sababu ye ni aw fana ka wuli ka jɔ ye Ala k'o nɔgɔya an n'aw ma sɔli ala rasuli an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ aw k'a dɔn k'a fɔ maa dama dɔ kumana kuma minnu bolila folikanw ani walimadɔn ka ɲɛsin Isa Sako ma a n'a ka tɔn an k'olu fana lamɛn Mali dɔnna ni nin de dɔnnibaa bonya ani karamɔgɔ bonya Mali danbe fɔlɔfɔlɔ min bɛ Mali kan tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ m'a fɔ n ko dɔnkilidalaw ma tɔgɔ di Mali ma m'a fɔ balantanaw ma tɔgɔ di Mali ma Mali tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ farafina bɛɛ kɔnɔ o ye dɔnni sira de ani karamɔgɔw ka sira de donc n bɛ aw fo la kosɛbɛ donc ne yɛrɛ professeur Ibrahim Sanogo ne ye Elhaji Isa Sako ka tɔn secrétaire général n'o ye As-Saadatul Abadiya kunadiya bada tɔn n'an ko As-Saadatul Abadiya kunadiya tɔn n'i y'a mɛn ko kunadiya kira nana ni sira kelen min ye o ye kunadiya de n'i y'a mɛn ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin rahmatan mɔgɔ b'a fɔ ina mais a laɲini ye kunadiya i y'a faamu wa As-Saada kunadiya tɔn tɔgɔ dani bɛ o de la munna an ko a tɔgɔ dani b'o la parce que kira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sabaw taara ka taa sira min to yen n'o ye silamɛya kɔrɔma ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah donc an b'o sira de kan fɛn kura foyi tɛ a la an fɛ a wuli nin don barikama na k'an ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ Elhaji Isa Sako karamɔgɔ bɛɛ fo international k'aw fo la ka waleɲan dɔn nin donba in barika kɔsɔn n bɛ karamɔgɔ yɛrɛ fo a ye diinɛ sankɔrɔta Ala k'a sankɔrɔta ne yɛrɛ bɛ Banangɔrɔ yan nin y'a san 11 ne ye karamɔgɔ ye k'a kanu ka sɔrɔ m'a ye n y'a ka wajuli lamɛn ka sɔrɔ m'a ye ka fɛn caman faamu ka sɔrɔ m'a ye mais n ye karamɔgɔ ye o ye tɔgɔ o ye kanu tɔ jidi maa ma ne ni karamɔgɔ yira ɲɔgɔn na anw bɛ wolo silamɛya kɔnɔ k'an bɛ silamɛ du kɔnɔ mais tuma dɔ la an tɛ silamɛya dɔn a tɔgɔ b'an na an tɛ silamɛya dɔn mais ka silamɛya dɔn k'a kalan k'a faamu fɛn min bɛ dibi la hali ni bangeba tɛ se k'a fɔ i b'o de mɛn karamɔgɔ da a b'o baara ci ye o ye karamɔgɔya ye Ala y'an garisɛgɛ fɛnɛ kɛ anw yala la an y'a ye diɲɛ kɔnɔ communication ne maa fɛn fɛn ye communication n'i y'o maîtriser i bɛ diɲɛ mara donc n'an ka dɔnnibaaw ye communication maîtriser u bɛ dɔnni dɔn dɛ mais ka communication ka transférer ka lase se yɔrɔ la a se tɛ bɛɛ ye Ala y'o dɔn kɛ karamɔgɔ ye bɔn ne bɛ dugawu kɛ y'a misiri a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen an bɛ fɛn min ɲini Ala fɛ o ye kisi ye sini ni kɛnɛ kuntagalajan Ala ka ju bɛɛ ma yala bi Ala k'an balo silamɛya kan k'an fatu ni lemiya ye Ala k'o kɛ Ala ka bara kosɔn Ala k'o k'an ka karamɔgɔ balo kuranɛ yɛrɛ sɔrɔ an y'a ka wajulu taabolo fɛn o fɛn ye alhamdulilayi rabbil alamina a bɛ tiɲɛ de fɔ a tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ wajulu fɔ ka don
n t'a dɔn mina n'a fɔ cogoya min na k'a b'i ɲɛ kun lajɛ k'a fɔ k'a bɛ wajulu kɛ tiɲɛ yɛrɛ sira de k'a bɛ wajulu kɛ o de y'a to an tugura karamɔgɔ nɔfɛ n'a ka tiɲɛ fɔ sira ye alhamdulilahi rabil alamina n yɛrɛ ko fo lelatul kaduru su la lelatul kaduru ka n'an sɔrɔ mali la yan nɔ an ka n'an sigi karamɔgɔ ka wajulu kɛnɛ kan a ka duwawu k'an ye alhamdulilahi rabil alamina an ka karamɔgɔ belebeleba a ka duwawu bɛ minɛ n'a ye duwawu fɛn fɛn kɛ alhamdulilahi rabil alamina a ka duwawu bɛ minɛ o de la n ko fo an kana ka n'an sen jɔ banakoro yan nɔ ni fɛn fɛn ye n wele alhamdulilahi rabil alamina komi an ka proposeur y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ mɔgɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bɛɛ lajɛlen b'an ka tɔn in na an ka dayɛlɛnnen no bɛɛ lajɛlen adresse ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ bolo diɲɛ jamana yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ mago b'an na kunnadiya bada tɔn alhamdulilahi an ka dayɛlɛnnen no bɛɛ ye ni fɛn fɛn y'an wele alhamdulilahi an bɛ ka bɛɛ kɔnɔ alhamdulilah ala k'an bɛɛ haminako nɔgɔya aw yɛrɛ ka duwawu k'an ye kosɛbɛ an bɛ duwawu kɛ an ka karamɔgɔba ye ala ka n'a ka ɲɔgɔn ye Paris jamana kan ala k'a nɔgɔya ya rabbi an bɛ duwawu don kɛ sa ala ka sija ani kɛnɛya di an ma san o san ni latigɛ suba min filɛ nin an ka a ɲɛnamaya nin tun ye an ye banagɔ an tun bɛ a Sheikh Isa Sakɔ ale fɛ yen nɔ a ye duwawu don min kɛ an bɛ duwawu don kɛ ala ka minɛ Mali ye ala ka Mali sabati ala ka Mali banban ala ka Mali jidi sɔli ala muhammadin wa assalamu alaikum kalange an ka ala dɔn a ye to an ka kalange kurana kalange n'an ma kalan a ye to an ka kalange hadisa kalange n'an ma kalan